Allô? Ça va? Ouais. Basi tɛ la kɔni? Basi bɛ tɛ na. E kun ye ne wele? Awɔ. Sira? I b'a kalama ko Musa nana? Awɔ, n b'a kalama. A yɛrɛ kun ye ne wele ko ne ka taa k'a mago bɛ ne la. Mais komi e fɛnɛ ye ne wele, ne nana e lamɛn fɔlɔ. O la n bɛ sɔrɔ ka taa a lamɛn o la. Bɛɛ kɔni bɛ Musa dɔn dugu in kɔnɔ yan. Musa tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Wa Musa ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jɛ kɛ, a si tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. N'a ka sɔrɔ ko ni Musa nana, i bɛ ka maloya k'a fɔ ne ɲɛna ko i ni Musa bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne ta. Ayi, ne ta man gɛlɛn o. I b'o fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ne ta man gɛlɛn. Allô? Ne bɛ mun f'i ɲɛna ne ni Musa ka ko o banna pewu. Segin to ko kan bilen yɛrɛ. Min tɛmɛra ne ni Musa cɛ, o ma dogo i la o. Ne b'o bɛɛ lajɛlen kalama ne ni Musa tɛ se ka segin ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ tɛ welebaga fa ne ye f'i segintɔ. Ne bɛ ka Musa lamɛn, a kan ka mun fɔ, a k'o fɔ n ɲɛna n bɛ na. Mais an ka segin ɲɔgɔn ma ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, o film banna pewu. O tɛna kɛ yɛrɛ. O b'i kunna. Nka ne bɛna min f'i ɲɛna, i janto i yɛrɛ la. N y'a mɛn. O la n bɛna taa o la. K'an bɛn o la. Mɔgɔ mun ye maa lankolon la dugu in kɔnɔ yan? Nakun foyi tɛ na sira nɔfɛ tɔgɔ kɔ. Ne kɔni bɛ Ala deli, Ala ka ɲi tɛ tiɲɛ nin ka bɔ dugu in kɔnɔ yan. N'o tɛ a bɛna mago sa. Fantan ɲɛ jɔyɔrɔnin kelen, si b'o minɛ o la. Ala ka n'o kɛ koyi. Musa, ça va? Bien. Bien. Bon. E kun ye ne wele o. I dun bɛ ka kɛ i n'a fɔ e ni ne kun bɛ ɲɔgɔn kan. I m'a dɔn a kɛra fama ye o ma. Ahuri. Somɔgɔw. Wagati dɔw tagara. Tagara ka taga miiri. Fili dɔw kun ye n sɔrɔ. N seginna ka na olu corriger ka da kan n ti fɛ o ɲɔgɔnnaw kɛ n sɔrɔ bilen. Da. N'i wele baasi tɛ. Ko mun tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ.
Mila maloya ya no mɔgɔ caman kuma caman f'i ma ne yɛrɛ kun a wagati tiɲɛna n yɛrɛ kun bɛ fɛn minnu na n ɲɛnamaw kun tɛ mɛ i y'a jira n na k'a fɔ ko n ka n sen bɔ nin ko ninnu na o bɛɛ la ne m'i lamɛn fo ka n'a kɛ ko tiɲɛna ne tagara nka n segila ka na e de kama i deli ka yafa ma ka d'a kan ne kun bɛ fili juguba de la i y'a faamu n bɛna o f'i ye e b'a dɔn kun min na n ye wele ka na nin yɔrɔ in na i yɛrɛ b'a dɔn n b'a dɔn ni hakili b'a la an ka ɲɔgɔn ye don fɔlɔ fɔlɔ a kɛra nin de ye an kun bɛn'an jɔ yan nɔ su y'a finir an bɛna se ka minnu kɛ so kalite an bɛ nin jɔ an bɛ denw ta ka taa n nana yan n ye fɛɛrɛ kɛ walasa i ka na yan nɔ i hakili ka jigin o de la wa n nakun yɛrɛ de e yɛrɛ de Musa, walayi ma fosi kɛ ne la ne yafalen don i ma mais ne ni Alu bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ɲininkali woro yɛrɛ talen don a tɔ tora woroba ye o ko bɛɛ banna ka ban e ni ne kɔni ta kɔni an k'o bila histoire la dɔrɔn i yɛrɛ ko k'i sanzira ne yɛrɛ fɛnɛ sanzira o ɲɛna yɛrɛ de i ka sanzili diyara ne yɛrɛ de ne bɛ Ala fo ka barika da Ala bɛ bɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye ne ni Alu bɛ ɲɔgɔn fɛ Fira ne ma nin faamu Alu cogo di han Alu cogo di wa a kana sɔn ka nin kuma fɔ sa n bɛ ɲinɛna e ni ne ni minnu fɔ Musa ne yɛrɛ bɛna taa parce que ne pereselen don ne kun bolo bɛ ka ne wele ci wɛrɛ de la ni nin don a banna ka ban ne ni Alu bɛ ɲɔgɔn bolo k'an bɛ mɛ sira e fila ka kɛnɛ kalo naani dama n tɛ tigɛ ne to yen nɔ walayi ne y'a dɔn ko Alu ɲɛ bɛ sira ne don ale Alu filila ne ma dɛrɛ Alu filila Alu ɲinɛna k'a dɔn ka mun bɛ ne kɔ ne bɛ réseau min kɔnɔna na sira sira est-ce que Musa kunkolo bɛ yan ma piripara o a t'a la dɛ fo ne dangaden mina sɔn ka segin ale ma fa bɛ Musa la o k'an ka bi tile zuruni bɛɛ goya
A kɛra cogo di? Juma yɛrɛ tɔgɔ di? E ni Musa ma ɲɔgɔn ya. O ni nana di jaabi minɛ, y'a lani bolo ma kɔn ka bɔ a la. E kɔni t'a fɔ ko depuis ne taara Musa lamɛn e seginna ka n'i sigi anw ka da la yan. Ne kamana gannen tɛ wa? Mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kuma nin na. An ma kɛ baasi ye koyi. A ye ne wele kuma fosi t'a da. An ka segin ɲɔgɔn ma dɛ. I ka di n ye dɛ. N sansira tan. Ne ko hei. Ko ne maminɛra. A ko jɔn, ne ko ale yɛrɛ de ye ne maminɛ. Worodenni bɔra woroba bɛna b'a la tɛmɛ. Walasa ka fara n na. E sɔnna k'o fɔ a? I ye ko in bɛɛ de tiɲɛ sisan. A dun ka ɲi tan ne. N'i ma nin fɔ tan a tɛ fara n na. E tɛ Musa dɔn. N k'an sigi a lajɛ. A ko tɔ bɛna kɛ cogoya min na. Umuru an tɛ dun so kɔnɔ an ka baro dɔ ye. Ok, nada. Allo. In lafiyar sanro. Wallahi. Nin duk men. Esin kan nere. Alai. Nere kuma go belon. Don me bi kan nan wure. La nere kun hakili wala de. Shine alamsa ka tani wuro. Enggak. Wari beri madafa. Hakili wala maga baraya mkom. Masuk nga wari bedi. Mana ke cukup kan? Mana wari yang ngurui. Iwan maga jorong. Kita na presidi. Allo. No one flene bi magono. Ne te presi. Parce que mun i yɛrɛ ye kanɲɛni tigiri wa ne dalen do i la fɛnɛ parce que ne kun bɛ dekun dɔ kɔnɔ e nana ka ne bɔ dekun kɔnɔ o la ne b'i makɔnɔ mana wari sɔrɔ kuma o kuma ka na ni woro ye ne b'i makɔnɔ min ka jugu dɔrɔn kana don da dɔw fɛ dɔrɔn ka taa wari ɲini n'i ka baaraw ɲɛnabɔra dɔrɔn o wari sɔrɔ dɔrɔn i bɛ se ka na ne Ya. Maaf. Jangan ikut juga. Nanti. Jorolin udah. Ai. Ibado. Donola. Ni bitat langa cukumi. Ni wuliti. Wallahi. Sunoko hali kili hati gani nyena. Ni rekala nyini muyo drong. Ka wurubo inofe. Chimbe ka fori. Uniye. Aluni sira ka furu kele. Ukadinesa. Obekenya la sona. Negi ben kono. Kadinya kusube. Nyami. Afamela. Nyami. Yati hera wula. Awo hetea. Ayo la sanu. Aji ka chandon. Suno kanu nage cheta ere. Ale alamnere. Tiji kalamade. Awo. Ceko muti toni biya. Ale awka toni bi. Kuna ngati kuna. Jaja te ulele kabuta suma sanfe. Ale oke cheda doro chefine nyeupe wala. Alu. Wallahi. Wele me faka yambi ni yelew. Ale ti mo faka ko ire. Edi ala cheka te ulile ba. Ani ye kasi wale to di mo ma. Asi bi sala baro jadu. Ale oke chelaw. Ne bena mga jora kan no nyo na de kenela. Ay mina ka golden teri. Ate mo juna. Ola me baro la. Ofene chi. O fene chi. Ate mo juna. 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 Ate mo juna.
Lu, Musa, nana de. alu, Ah? e bɛ ne ka nali kalama ka sago bɛɛ kan. Awɔ. Ne b'a kalama. Alu, alu, Ah? alu. Ah? Nin kan ye joli? Ça va. E ma fili ne ma kɔni. Ayi. Musa tɛ de? Ayi, ne tɛ se ka fili. I b'a dɔn k'a fɔ ne ni mɔgɔ minnu fana baara kɛ, ok? Awɔ. M'o dɔn. Ok. N nana dugu la, n ye munumunu kan dɔ mɛn, a ma bɛn ma. A ma bɛn ma. Wa a tɛna bɛn ma fana. Alu, Ah? Sira ye kuma dɔ fɔ n ye, ko fɛn dɔ b'a ni e cɛ, n t'a dɔn fɛn pipara min b'a ni cɛ, manamana ko min b'a ni cɛ. Tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ? I jɔ, n ka kuma in bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna. Alu, ne ye ɲininka de, tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ? Awɔ, tiɲɛ don. Alu, a kun bɛ hakili la ko ne tɛna dan bilen de wa? Ou bien n m'a faamu quoi, ou bien yakili tiɲɛna de wa? Et puis n bɛ segin a kan tuguni, a bɛ e kɔnɔ ko ne tɛna na bilen de wa? Ou bien yakili de tiɲɛnen kun don? O fɔ n ye n k'o faamu. Tiɲɛ yɛrɛ la. A kun bɛ ne ɲɛna k'i tɛna na dugu in kɔnɔ yan bilen. Ok, n'o don ka ban, o sɔn ka nɔgɔn. N b'a bila n hakili la k'a fɔ ko nin ye kalifa de ye. Tiɲɛna, a diyara n ye, nka ne nana dugu kɔnɔ, n bɛ fɛ i ka yɔrɔ libéré. Ne tɛ fɛ k'i tɔgɔ mɛn Sirako kuma na bilen. Ka d'a kan ne nana, komi i kun ko k'i hakili la ne tɛna na. Bon ne nana sisan, a ka di n ye i ka bɔ n ka sira kan. Ayi, ni ne kɔni ta ko don wa? Ayi, a b'an ni ɲɔgɔn cɛ yen, ni aw yɛrɛ y'a bila Dawuda la, a bɛ yen nɔ. I y'a mɛn? I ko ten dɛ. Awɔ. Ne ko ten. I ye dalakan de di yan. N y'a faamu. I bɛ se ka taa. Ka taa. I bɛ se ka taga. Sira,
Cɛni bila ka b'i bolo sa Musa. Mɔgɔ mana mun de kɛra? I bɛ Musa to bajanbajanya la ten, o bila ka b'i bolo. Misra, yo wagati min mɛ kɛ wele. N lamɛn kɛ. Ne kulo b'i la wuli. Sa. Ko nimisa kan ko bannen ta. Han? Mo e ni an ye kɛlɛ caman kɛ ka tɛmɛ. Makɛ ya? An ye kɛlɛ caman kɛ. O kɛlɛ an yafara ɲɔgɔn ma o la. Mais n b'a to nin kɛlɛ fitinin kelen na. E tɛna se ka yafa mun na? Han? Musa, ne fɛ ne ye kuma bɛɛ fɛ o. Ne y'a f'i ye ne ye walimuso de. Cɛ Musa ne to i faran de la. Ne ye wali yɛrɛ de. An ye kɛlɛ caman kɛ tan ɲɛ. Ne ka sira foyi t'o la. Ne to yen dɔrɔn ne ye wali de. Ayi, ne tɛ se k'i to i tɛ wali ye. Et puis, n tɛ fɛ ka Alu ko kuma mɛn n kulo la bilen quoi, ça y'a faamu. Alu taara ni woro min ye a bɛ segin a ma. I y'a faamu wa? Alu tɛna se k'i ta ka ne to yan nɔ. Alu wo, cɛ wɛrɛ wo, mɔgɔ si tɛna se k'i ta ka ne to yan. I y'a ye i taara ne sara. Musa, ne tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye dɛ. Ne lamɛn i kulo den dayɛlɛ ka lamɛn. Ni ko ye Alu sɔrɔ, k'o ka ne sɔrɔ. Ni ne bɔ ne ni Alu ɲɔgɔn cɛ la, ni ne m'i faga i ka sɔn ka to yan mɔgɔ den tatɔ filɛ. I tɛ n dɔn. Alahu akibaru. Siran sira foyi quoi. An tɛmɛra yen kan. Donc ne ka kuma o, i bɛ k'olu le segin ne ma. Ok, problème t'a la. Sisan, ne fana b'a f'i ye. Diyagoya. I y'a faamu ka d'a kan i ni ne de dara. Sira, o fanba n'i k'a bila i hakili la k'a fɔ k'i ni ne de dara. I y'a faamu wa? I hakili la. Ne ko, a filɛ, e hakili t'a la. O waati mun na Zira sunba kɔrɔ sa? Han? Sira, e hakili tɛ Zira sunba kɔrɔ la. Waati mun na ne yɛlɛla ka Zira bɔ. Ka n'a ci kɛ fo ne ye kisɛ kelen ta ka d'i ma. Wala, yɛrɛ. Wa nin ɲɔgɔnna camanba de bɛ yen nɔ, an ye minnu kɛ ɲɔgɔn na. Camanba de. Ou bien, bonya k'i ka bani. To yen nɔ i ka yafa. Musa, e ni ne ka ko fosi tɛ yen. Ne hakili tɛ min na. Min bɛ taa ɲɔgɔn ye wɔɔrɔ wɔɔrɔ, ne ka hakili b'a yɔrɔ bɛɛ la. Wa e ka kuma n ka dumuni o, ne ka ko kɛta o, ne ka hakili b'a bɛɛ la. Ne de ko n t'a la. Ne t'i fɛ bi, ne t'i fɛ sini. Sisan ne kɛra wali, kana maga na n tɛ maga i la. Ne ko n bɛ Alu de fɛ. Wa Alu de ka woro bɛ ne kunkɔrɔ. I ka kɛ Ala kama i ka ne to yen wa ni ko ye Alu sɔrɔ. Ni ko ye Alu sɔrɔ, Musa n'e tɛ ne dɔn, e bɛ na ne dɔn. Alu tɛna se k'e ta ka ne to yan nɔ. Ka d'a kan i ni ne bɛ taa ne. I y'a faamu wa? Bɛɛ de ye kelen ye. Y'an dalakan di ɲɔgɔn ma. Malgré que kɛlɛw ni fɛnw bɛ kɛ. I y'a fɛ ya? Donc, b'a bila i hakili la k'a fɔ ko i cɛ de ye nin ye. I fɛ ka Alu ko kuma mɛn. I y'a faamu wa? Ne fɛ e bɛ fɛ ka ko in de faamu. E tɛ fɛ k'a faamu de. Diyagoya ni muso de ye. Awɔ. Ne fɛnɛ fɛ, e fɛnɛ bɛ fɛ k'a faamu de. Mais e tɛ fɛ k'a faamu parce que n y'a f'i ye angilɛ la ka se arabu la. I m'a faamu. I bɛ fɛ n k'a f'i ye kan min na kɛ n bɛ n'a f'u ɲɛna. Ne de ko i ni ne yɛrɛ de tɛ ko kɛ ɲɔgɔnma ye bilen. Diɲɛnko kana diɲɛnko, o de tɛ e ni ne cɛ bilen. I ka ne yɛrɛ de to yen, ne yɛrɛ de tɛ fɛ wa ne Alu tare. A diyara ye a ma diya i ye, ne Alu tare. Wa i yɛrɛ ɲuman dɛ, mɔgɔ minnu y'i bila ko la i ka piripara mɔgɔ ninnu. I tɛ taa olu fɛ yen, olu ka muso yɛlɛma ɲini ka d'i ma. I ka ne to yan. Ne kɛra wali de. Ne to yen. Ok, n y'a faamu. I filɛ ko mɔgɔ minnu fɔ nin ye, n bɛna t'u ka ci dɔ la. Nka ne ni an ma tila fɔlɔ dɛ. A ma daminɛ yɛrɛ fɔlɔ. I y'a faamu. Hali a ma daminɛ. N bɛ taa olu ka ci la ka na.
o bɛɛ de ye ma i t'a olu ka tilema t'olu ka ci la kɛ ne yɛrɛ ta tɔɔrɔ su na an bɛ taga ne ye cɛ ye ne dalen don i yɛrɛ la walayi bilen i dalen don a la fɔlɔ muso e tun bɛ cogo min na e b'e ten kana sanze yɛrɛ e ka fɛnw fɛ yen n'i tɛ n dɔn i bɛ na n dɔn an bɛ su na Musa. Salut. E ka denmisɛnninw la ne wele. Awɔ ne de y'i wele. N'a jiginna ko ye kuma bɛɛ i b'a fɔ k'an bɛ t'u la yan nɔ. Kare kɔnɔna ninnu ni so kɔnɔ ko ninnu man di ne ye. Kuma bɛɛ ka kɛ tu la o de ka di ne ye e yɛrɛ b'a dɔn. Bon kuma t'o nɔfɛ. Ne ne kun ye kuma min fɔ a ko cogo de ta. An kun ye kuma min fɔ. O den wa? Awɔ. Ayi foyi. E m'a bɔ a sira ma wa? Ayi ne y'a bɔ a sira ma dɛ. Ne ye kuma fɔ ne ɲɛna don min na fo bi. Ne ma se sira ninnu fɛ yen ne ni sira ma kuma. An ma kuma. Ok. Alu. N y'a faamu mais ne t'o nɔfɛ sa. O t'a kɛ sogo ye o. N ka jiginna ko. Bosi de ye n ci quoi. A ka wari min dɔ de la dɛ. O tɛ ka wari di ko an bɛ ka kuma a fɛ ka dɛsɛ donc n bɛna taa ne nin y'a kama i yɛrɛ b'a tɔ dɔn donc pour que a ka se ka wari in di. I m'a ye wa. O la sa n ko n bɛ e wele a e fana ka ci ɲɛnabɔ n taatɔ. Sisan ne de ko n'i ka bɔ ne ni sira cɛ ne m'o f'e ye wa? I y'a fɔ. O kɔrɔ tɛ k'i da tigɛ a la k'i kana ban ka kuma fɛ. E kan ka mun kɛ i b'a dɔn wa? I bɛ taa sira de nɔfɛ k'a fɔ a ye sira ni Alu t'i fɛ bilen ni Alu ni man kan ka n'i kanto i ka fara n na a n'a yɛrɛ kan. Ne kɔni o ka nɔgɔn. Ne bɔra sisan dɔrɔn ne bɛ tile fɔ sira ninnu fɛ. Ne bɛ taa ɲɛfɔ sira ɲɛna. O fɔ cogo ɲɛna. Alu. Sira ni jɔnni de ka kan? Ani e ka kan ani e. Kosɛbɛ. Alu. N kɔrɔ y'i ye tiɲɛ na nka denmisɛnnin bolo koko ɲuman o mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ man ɲi. O tiɲɛ dɔrɔn si. N b'i bonya nka n'i donna ni tɛri ninnu kɔnɔna na dɔrɔn an tɛna se ka ɲɔgɔn faamu. I y'a faamu wa? Donc kana bila ko wɛrɛ ka ko in de don. Sira ko in de b'a to an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tan ni sira tɛ yen dɔrɔn kelen don. I y'a faamu? Alu. Parce que denmisɛnnin min hakili ka bon ni kɔrɔ ta ye o yɛrɛ kɔrɔ ye. Ala kitira mun na o de bɛ kɛ. Ala sɔnna a ma Ala k'i t'i la o Ala ma k'i ki o e ka se ka taa fɔ sira ye dɔrɔn k'i t'a ka ko la bilen. I y'a faamu wa? Et puis fɛn kelen bɛ yen n bɛn'o gɛlɛya dɛ kana fɔ a ye ko ne de y'a f'i ye dɛ. N'a y'i ko ne Dudu b'a fɔ ko ne tɛ k'i yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ k'aw duduw tɛ taa.
I y'a faamu wa? Nani. I y'a jate aw jɔlenw tɛ taa. Ka di n ye i ka sira to yen nɔ. K'a fɔ sira ye k'i n'a man kan i k'a to yen nɔ o dɔrɔn de ka di ye. Sisan n t'a fɔ a ɲɛna sisan nka ala ka bon i y'a mɛn ala ka bon. Alu e bɛna ala ka bonya fɔ ne wa? Ayi. M'a dɔn an bɛnna. An bɛnna. Baasi t'a la. I bɛ se ka taga o la joona. Ka da kan mɔgɔ bɛ jaabi ɲuman na. N bɛna tile sisan ka taga. Ni ala k'i tira diɲɛlatigɛ ko la jɔn si t'o la bilen dɛ. Ne tɛna taa. Alu ko to ko k'i to. Maalankolon mun bannen don ka ne ka bɔsi ka wari sara. Ale m'a faamu. N'i donna an ka miliyɔn kɔnɔ ka ban. I bɔli ma nɔgɔ dɛ. I b'a ta bɔsi ka dama na. E ka taa ci in na bani. Mun bilala mun ye ko. Alu. Fiti. Ina sika dɔn ale wele fo ka mɔgɔ bila ka ne wele kɔrɔ ka di. Awɔ. Fo ka ne siran. Diɲɛlatigɛ ko ka ca. Diɲɛlatigɛ kɔnɔna na mɔgɔninfin fɛn dɔ ka di buna hadamaden ye mais ala ma k'i ta la o kɛ man di dɛ. Wa fɛnɛ i b'a dɔn diɲɛlatigɛ kɔnɔna na buna hadamaden i se k'i diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. Ne bɛ ɲininka o. E bɛ fɛ ka mun ni kelen fɔ de? Ne yɛrɛ dabala banna dɛ. I nana fɔlɔ i jɔ kɛnɛma k'an wele. Ni sera ne wele i bɛ ka na ni jigilatigɛ kuma min fɔ. Ne ka ni faamu bi dɛ Alu. I tɛ kuma mɛ faamuya. Jigilatigɛ ko tɛ. Nka an ka cɛkɔrɔba i b'a dɔn a ye filɛli. Awɔ. A ye filɛli ye k'a fɔ ko e ni ne dolo ko a tɛ taga. Donc e yɛrɛ dun ka di ne cogoya min na janfa tɛ dɛ. Ne ma dala e ni ne k'an ka furu a bɛ se ka kɛ. Janfa tɛ dɛ. Alu ne nin bɛɛ faamu. Musa. Musa de taara e ménager cogo dɔ la yɛrɛ. Ne yɛrɛ ni Musa famana. Ne ni Musa ye ɲɔgɔn ye kabini a nana siɲɛ kelen pe. Nka fɛn min bɛ yen nɔ ko saya ko bɛ a la. Hali n'a ka sɔrɔ o ko ka di n ye e ka hɛrɛ t'a la ne ka hɛrɛ tɛ fɛn min na. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tun t'a fɛ ka don i gasi la. Donc a bɛ se ka kɛ e ni dolo tɛ taa. A bɛ se ka kɛ e dolo ni Musa dolo bɛ taa. Ne ma fɔ. Musa de ye ménager
e fana b'o minɛ k'e minɛ dolo tɛ da Musa ka kuma la k'e aw ka cɛkɔrɔba e ni Ala cɛ alo aw ka cɛkɔrɔba dɔ fɔ mais Musa bɛ ne dɔn Musa bɛ ne dɔn Musa fɛ k'a bɛ kɛ muso maraka ko ye ne de wa ni e bɛ siran ye ne tɛ siran yɛrɛ Musa tɛ sa Musa tɛ a fɔra ko an dolo de tɛ taga o de don Musa tɛ kana taa dɔgɔ Musa ma foyi tɛ alo e ni ne ka nin furu nin bɛ kɛ bi nin bɛ kɛ sini nin bɛ kɛ sinikɛnɛ nin k'o kɔ i sɛnɛ i ma se nin bɛ kɛ Musa sina Musa ma se nin bɛ kɛ da yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ ka siran Musa ye kɛ ne tɛ siran ye ne tɛ Musa kama sisan fosi kan'o kɛ dɛ kana taa dɛ to yen Musa ma fɛn kɛ o Musa ka fɛn kɛ an ka cɛkɔrɔba de ye nin fɔ ne ɲɛna n'o tɛ fɛn tɛ o awɔ ne fana bɛ ci de ma e ka taa fɔ a ka cɛkɔrɔba ɲɛna ko ne ko k'ale ni tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ko ne de ta koyi mais Musa ne fana bɛ taa n yɛrɛ yira Musa la e kana taa Allah tidak kana taa mago sasa Allah Musa ne ka yɛrɛ de ɲini n bɔra sisan e kɔni ba kalama bi yɔrɔ dɔ I bɛ t'i ka kuntan ko kɛ yɔrɔ n bɔra yɔrɔ bɛɛ e bɛ sigi dogo ne la n taara yɔrɔ 3 de la sisan yanni an na ne ba kalama ko min sɔrɔ ɲɔgɔn n bɛ min f'i ɲɛna Musa ne b'i f'i ɲɛna ni ma sabali alu la walayi ne bɛ ɲɔgɔn na min sana walayi bɛ sa lafiya sama cogo di e ni Ala cɛ bɛ fɛ b'i sen bila ne ni alu ɲɔgɔn cɛla la est-ce que I ka kɛnɛ est-ce que ne bɛ furu e ma walayi Musa I m'a faamu muso min tɛ d'i ma ni ka muso yelen dɔn ne ka di e ma tuguni furu la ne bɛ f'i ka t'i ta kɛ manamana ko ye fɛn o fɛ e ma ne lase polisi la taga bɛɛ ma yan e ma ne lase o bɛɛ ma ka diɲɛ jɔ ne la ne ko ko n tɛ mɔgɔ si fɛ ni e Musa tɛ bi bi n'a fɔ e ni diɲɛ cɛ banna ka da e ma Musa ne tɛ furu dɛ I bɛ taa cɛ bagabaga mun na cɛ de y'a f'i ye ko ne y'a baga a y'o f'e ye wa i hakili sigi sa ne lamɛnba de mun de don e de don ko ne k'an pan o tun ye fɔlɔ de koyi fɔlɔ de I tun b'a fɔ ne ma k'e de don ne bɛ n da de o tun y'a fɛ dɔ bɛ yen de sisan fɛ ne ka mɔgɔ t'i la e don ne ka mun kɛ n bɛ mun f'i ɲɛna n'i ye filaki ko ye alu sɔrɔ n'i ko ye alu sɔrɔ walayi n'i ko ye alu sɔrɔ n bɛ mun f'i ɲɛna Musa n'i ko ye alu sɔrɔ n tɛ n turuku hali n'i ye alu faga walayi Musa I bɛ ne faga ou bien ne bɛ n yɛrɛ faga n'o tɛ ne tɛ d'e ma furu la diɲɛ kɔnɔ I ne ma n yɛrɛ faga I ka sɔn ka t'u ɲamɔgɔden tatɔ filɛ I tɛ n dɔn
fɔlɔ de i kun bɛ n dɔn mɛ sisan i tɛ n dɔn i bɛ yɛlɛ fu la i bɛ ka yɛlɛ nkalon de la o. Sira a dɔn dɔn ya hakili sigi ni ma foyi de fɔ ne kɔnɔ sira ne fana de ye fɛn kelen fɔ i ye e tɛna se ka di alu ma sa alu tɛna se k'i ta ne de b'i ta n'a y'i ta a b'i bila n'a m'i bila wala a b'i bila. Ne fɛnɛ bɛ min f'i ye ni alu ma ne ta furu la cɛ wɛrɛ bɛ ne ta n'o tɛ fo ne furu ne b'o f'i ɲɛna i ne dir'e ma i ne m'a n yɛrɛ faga e ka furu ma ko ne tɛ alu kana ne ta i bɛ taa alu bagabaga i bɛ se k'ale de bagabaga koyi i tɛ se ka ne bagabaga ni cɛ min ti ni kala ye alu wagasi i tɛ ka kɛ ne de kama n'i bɛ ne fɛ i bɛ ne to alu ko la mɛ n'i tɛ ne fɛ de i bɛ se alu ma ni kala ye alu wagasi n'i m'a n yɛrɛ faga i ka tɔgɔ de ko i ka fɔ ma tun e tɛ ne sɔrɔ koyi. Ni nana kɔrɔlen ko kuma kana fɔ yan ko n ka miiri kɔrɔlenw na i miiri kɔrɔlenw ni ne bɛ fɛ ka segin dɛ kɔrɔlen ko kuma a kana b'i da a kana don i da i k'i fiɲɛ bɔ n ka ko bɛɛ la ne yɛrɛ ti ka ko fosi fɛ n tɛ fɛ yɛrɛ de an tɛ an ka lafiya fɛ i y'an tɔɔrɔ. pour que ne ka to ya ka lafiya e yɛrɛ ka se ka lafiya o ye i ka segin kɔ ye i y'a faamu segin kɔ i bɛ fili jogoba de kɔnɔ nin ye non sira e b'a dɔn ne man ɲi e b'a dɔn nka ni n bɛ fɛ ka nin ko ninnu bila e kɔfɛ n ka sira ka n poussé ka don ko dɔw da fɛ minnu man di n ye tugun. kana fɔ i bɛna ne miiri mɛlɛ koyi wa ale kana ɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ i kun bɛ sira min dɔn o tɛ ne ye dɛ ne yɛrɛ ne tiɲɛna de ne yɛrɛ man ɲi wa ne yɛrɛ tɛ fɛ ka ɲɛ yɛrɛ i tɛ n dɔn n'i bɛ n dɔn i tɛ tun n'a yɛrɛ mɛ i bɛ kɛ man ɲi ɲɛfɔ ne de i ye ne kariyara ka na ne muso tɔ alu siraniya kɛ alu bɛ siri ɲɛ paseke alu bolo k'i bɛ kɔrɔlen de la ne y'i bila de hali fɔlɔ ne tun tɛ siri ɲɛ koyi fɛ dɔɔnin de tun bɛ yen hali cɛ min tɛ o tɛ se ka ne manipule wa n y'a f'i ye ne bi bɛ di alu ma n sini bɛ di alu ma a diyara i ye a ma diya i ye n'i ko ne tɛ di alu ma ne bɛ n yɛrɛ faga alu kunkolo tɛ cɛ o cɛ kan na ne tɛ sɔn hali ni diɲɛ cɛ banna de k'a da e ma walayi ne tɛ di e ma taa tiɲɛni kɔrɔ. Sira fana b'i kalan ye n'i dira ale ma o tɛ kɛ ka ne balolen fana to ko ni su e fana ti di alu ma o kuma bannen don ne m'i faga ka alu faga aw k'a fɔ ne ma ko e bɛ ne dɔn mɛ i fililen don ma nka alu o tɛ sɔn ka nin kuma fɔ nin ye ka kuma fɔta de nka a faamuna an k'an jigi an k'an tɔ lajɛ e bɛna di ne de ma den bɛna di an k'o lajɛ.